Ok. Salam alaikum, salam alaikum, salam alaikum. Ambalma Malion. Ambafo Kau Barkada. Ok. Je pense qu'il y a un volume bladana. Ça va maintenant. Ok. Salam alaikum. Ambalma Malion. Donc si le son est bon, abaissez en commentaire. Ambafo Kau Barkada. Abalma Keni au Dengedo Amarasila, je suis chercheur. Donc, quand il a fait une vidéo, à partager kojugu, ou bien direct signalé avec wakati n'bo page signalé lembe. Ta don mɔgɔ do Facebook de don wa malien do de bɛ ka signalé wa ala kelen de b'a dɔn. Donc, o b'an kan donc maa ɲin'aw fɛ a partager ka bila groupe WhatsApp la, groupe Facebook o ale ni groupe caman. Donc an ka bi amena titre fla développer au titre fla parce qu'an y avait fait dans natola. D'abord un y comme Macron ya ka gouvernement famba bla kata Algérie. Utara kunjumena munemu Algérie de dunda be malika kola. Pourquoi utara Algérie? Au père décès d'ore francima ani ubeka janfa d'ore labe. Amena kana andado ola. O temelengo amena anda do aspect flana na Mali yɛrɛ ni Algérie coopération ma fɔ Algérien ye janfaji mais an ka kɛcogo dɔn ani Algérie ka coopération tagabolo la amena anda do o fana la o fana bena kɛ an ka titre aspect dɔ ye donc ni yɔrɔ fila ninnu de bena développer a balimakɛ na o denkɛ fɛ mena le analyse ni au bord kibaria baden ne kalama parce qu'en me transition demain mais au ta ira quand tu tiens fouillé quand tu conseiller quand tu ou blessé est-ce que vous voyez donc on a folie blebele avec c'est un chérifu kema kabako fura tigi no échec tiami aidra ala chérifu keso kabako fura la fura mina kan bana baden ma tension diabète furudimi rendimi kodimi chérifu ka numéro 78 03 o temelengo anga folie be se joma anga folie be se chérifu ka échec tiami koroke ma no ye chèque l'arabie ale de cɛ biɔrɔ bila ka don kalo la ko ala ka Mali basigi a ka foli belebele bien donc an bɛ sɔrɔ ka na an ka belebele fo n'an taara Mawludu la ale fɛ Segu n'o ye Cheick Lassana Kanɛ an ka mouvement victoire et gloire min n'a président ba ye Segu Tunkara ni Damangile b'a kɔnɔ ne Amara Sila yɛrɛ b'a kɔnɔ Tayiru Ba ninnu ka se docteur Alaye Boku ma a président d'honneur o Cheick Lassana Kanɛ ni Cheick Lassana Kanɛ tɔgɔ fɔra ne bolo ma an ka dogo maliyɛnw na parce que dɔnnibaga min kariara ki affiché ko maliyɛnw joli tɛ bɔ donc Cheick Lassana Kanɛ tɛ mɔgɔ dogolen a bɛ ka baara min kɛ Maliko la anw sigira yɔrɔ o yɔrɔ a folen bɛ a ka mɔgɔda ma an b'o fo n'o ye Abubakar Kamara o tɛmɛnen kɔ k'a ka kadira ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Seydou Ba n'a ka porte parole n'o ye Lassana Dambele ninnu bɛɛ ka foli bɛ yan donc a yɛrɛ ɲɛ bɛ t-shirt min na yanni an bɛ don a la mouvement victoire et gloire an taara an y'a demander ko fila don soit Assimi ka kɛ candidat ye a k'i présenter ou bien an ka élection ko bila an ka taa ni Assimi ye an bɛ wagati min kɔnɔna la parce que an ɲɛ yɛlɛla an tɛna sɔn tuguni président wɛrɛ kana tuguni k'i bɛ Mali ta k'a feere Faransi ma o banna quoi ni élection bɛ kɛ Assimi ka kɛ candidat ye ni élection tɛ kɛ Assimi ka continuer ni fanga ye tout compte fait o option o fila don voilà donc sisan an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la sisan Malidenw an b'aw fo k'aw barikada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila jury chercheur an y'a ye k'a fɔ ko Macron y'a ka gouvernement a y'a ka gouvernement plus de 11 ministres c'est ma première fois ne ka France ye a ka nin kɛ France tɛ nin k'ale États-Unis u tɛ nin k'ale Américains ye Macron ye premier ministre ani 11 ministres plus 4 ministres délégués plus leur chargé d'affaires sur l'Afrique Macron ye nin bɛɛ de bila k'u ka taa Algérie
ka taa Algérie kuma ɲɔgɔnya ka taa sigi kɛ Algérie ka taa France ka intérêt défend ka taa France n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ laɲini minnu kɔ n'u mago jɔlen bɛ Algérie la o fɛn ninnu na Macron y'a ka délégation bila ka taa kuma Algérie fɛ parce que fɛn dɔ de kɛra fo mɔgɔw k'a faamu a b'a dɔn Macron kun y'a ka calcul bɛɛ de planifié France y'a ka fɛɛrɛ bɛɛ de kun tigɛ k'a jigi bɛɛ ta k'a da Mali kan k'a bɛna Mali gazi bɔ a bɛna Mali dugujukɔrɔ nafolo bɔ est-ce que y'a faamu a bɛna Mali pétrole bɔ a bɛna Mali lithium bɔ surtout principalement gazi n ko France taara européen wele de ko gazi min bɛ Mali la k'a ka ca ale kelen ma ko gazi k'a ta c'est-à-dire a ka ca ale kelen ma ko partenaire wɛrɛw fana kana fara u kan u ka jɛ u ka gazi bɔ ko Mali gazi bɛ se ka Europe bɛɛ labɔ donc o de senfɛ mun de kɛra i b'a ye k'a fɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Russiw olu ni Ukrainiens ka kɛlɛ la France dɛmɛna Ukrainiens fɛ i n'a fɔ Europe Russie y'a ka gazi de tigɛ fo mɔgɔw k'a faamu u y'u ka gazi tigɛ Europe la k'u ka gazi tigɛ France la an bɛ wagati min na bi courant bɛ tigɛ France yɔrɔ aw mɛnna aw kun t'o ye baloko gɛlɛya bɛ France dumuniko gɛlɛya bɛ France euro n'o ye France ka monnaie a valeur de bɛ ka bin kojugu gazi yɛrɛ tigɛlenw la o de kɛlen bɛ problème ye ni France ye décembre kɛ tan ni ala ma jan kɛ coup d'état bɛ taa ni Macron ye donc Macron dun kun jigi bɛ Mali gazi de kan Russiw nana Mali terrain fɛnɛ kan ka France gɛn ka bɔ Mali terrain kan u nana ka européens gɛn ka bɔ Mali terrain kan donc gazi bɛ u bolo Russiw n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ européens fourni gazi la Afrique fɛnɛ Europe kun jigi b'o min kan Russie nana Afrique fɛnɛ o gazi fanba n'o bɛ Mali la Russie fɛnɛ nana o minɛ ka bɔ u ɲɛkɔrɔ donc France ta kɛra u kɔ jenna u ɲɛ jenna u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na crise économique bɛ ka u frapper kɔrɔlen olu dun passé colonial ba de b'u ni Algérie cɛ parce que Algérie ka guerre d'indépendance la Algérien baden de sara Algérien baden de bɔnɛla ni na ka sababu kɛ France donc o kɛra sababu ye Algérie kun y'a ka distance ta avec la France o kɛra sababu ye Algérie kun y'i méfier France la Algérie kun ni France tɛ ka baara kɛ donc maintenant gazi min tigɛra u la Europe k'u bɛn'o récupérer Mali la ni Mali fɛnɛ o gazi tigɛ o la k'o robinet fermé sisan gazi bɛ jamana min bolo Sahel kɔnɔ aw b'a dɔn o ye Algérie de donc France de filɛ ka délégation ba wuli ko Algériens kana est-ce que y'a faamu ko France gouvernement kana Algériens ka u deli u bɛ se ka gazi dɔ ta k'a di France ma u bɛ se ka hinɛ Europe la ka Europe servi gazi la donc an nana bɔ a kalama jaja ni Mali kun tɛ France tɛ yen ja France bɛ nin dabaya fɛn fɛn la Maliens k'a faamu ko ja n'an ka dugujukɔrɔ nafolo tɛ ja kɔngɔ bɛ France faga ja n'an ka dugujukɔrɔ nafolo tɛ France tɛ puissance ye France tɛ jamana ye jamana min ye kɛlɛkɛ jamana ye Russiw ye gazi dɔrɔn tigɛ o la France dɛsɛlen filɛ Mali bolo bɔ France bolo France ka économie bɛ ka tomber France ko k'a b'a kɛ cogo jumɛn na k'ale nan'i jigi kɛ Algérie ko Algérie ka ɲama ko ka gazi dɔ d'ale ma ale kelen tɛ dɛ ko Algérie ka ɲa France ma est-ce que y'a faamu ale ni Europe ma u ka se ka gazi sɔrɔ u y'u ka ministre 11 u y'o de bila ka na o la o dɔrɔn t'a bannen ye dɛ u y'u ka ministre bila ka na tuguni Algérie ka kuma Mali fɛ Mali bɛ ka tɛgɛ di ɲɔgɔnya min kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ n'o ye Russiw ye an bɛ k'an tɛgɛ dili min kɛ Russiw ma Algérie y'a ka délégation bila France y'a ka délégation bila ka na Algérie pour que Algérie bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na Russiw ka influence bɛ se ka dɔgɔya cogo min na Sahel kɔnɔna la o de la u ye 11 ministres ɲɔgɔn u y'o bila ka na c'est-à-dire a kun ye k'a yira Algériens na k'u ka ko ka bon France bolo k'a yira Algériens na k'u jigi bɛ Algériens kan o de senfɛ Malidenw i b'a ye k'a fɔ France dɛsɛlen don i b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ France i b'a dɔn k'a fɔ ko France wallahi u dɔnko a banna en même temps mɔgɔw tɛ min dɔn accord d'Alger France ni Algérie France Algérie ale ni MINUSMA olu de jɛra ka accord d'Alger k'a baara kɛ ka accord d'Alger k'a bila sur place donc Algérie ka intérêt bɛ accord ko in na France ka intérêt bɛ accord ko in na est-ce que aw bɛ k'a faamu parce que Mali nani yɛrɛ sɔrɔ situation dɔ kɔnɔ bi an bɛ tiɲɛ dɔ fɔ n delila ka tiɲɛ fɔ mais bi an bɛ segin a kan
n'i y'a ta k'a lajɛ Mali ni France cɛla bɛ cogo min na an cɛla ka gɛlɛn cogo min na bon n'an nana ye k'a fɔ Mali yɛrɛ jigi ye partenaire ba min ye Sahel kɔnɔ ko France ka gouvernement bɛ va-et-vient na olu fɛ yen den dogo la a b'an lasiran mun na n'i y'a ta k'a lajɛ France ka délégation talen Algériens ye mun kɛ Algériens fana y'u ka mɔgɔ dɔ bila ka na Mali fɛ yen ka n'an ka premier ministre rencontrer a objectif tɛ mun ye u bɛ fɛ k'an ka premier ministre la rassurer France bɛ ka taa anw fɛ yen mais côté anw ni France cɛ bon ala kelen de b'o tiɲɛ dɔn an bɛ yɔrɔ min na sinon n'i ye Russie ka partenariat ta k'a lajɛ bi Mali tɛgɛ di Russie ma mais Russie ni France tɛ ka baara kɛ Russie ni France t'u yɛrɛ sɔrɔ collaboration foyi la Russie ni tubabu u ni Européens u tɛ ka collaboration kisɛ kelen kɛ o de la Russie bɛ ka se ka an défend u bɛ ka se ka an ka intérêt garanti o de la Russie bɛ ka se ka Mali dɛmɛ an bɛ wagati min na u bɛ ka don Mali jigi kɔrɔ bon au même moment n'i y'a ta k'a lajɛ Algérie da bɛ Mali crise la bɛɛ b'a kalama combien de temps depuis accord d'Alger sera 2014 fo sisan ne ma deli k'a mɛn ko autorité algérienne de la ka kangari da groupe rebelle ninnu ye ne ma deli k'a mɛn ko algériens k'u ka sarasu de la ka djihadiste dɔw minɛ k'a di Mali ma ne ma deli k'a mɛn ko opération militaire ko o kɛra Algérie sarasu ani Mali sarasuw fɛ c'est-à-dire quelque part Algérie ni Mali ka di ani France fana bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bon n'i tora ka analyse kɛ i b'a ye k'a fɔ analyse la des fois i bɛ tunu quoi i bɛ tunu mun na e ɲɛ b'a la e jigi ye partenaire dɔ ye o da bɛ ka accord d'Alger la partenaire diɲɛ don o don i bɛ k'a ye k'a fɔ ko ni France bɛ ka baara kura dɔw kɛ ɲɔgɔn fɛ f'u b'u ka délégation ba dɔw bila ka taa parce que Algérie ka intérêt ni France ka intérêt Mali situation na fo an ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ye a intérêt man jan ɲɔgɔn na France bɛ fɛ rebelle ka fanga sɔrɔ bon ni Algérie fɛnɛ ta k'a lajɛ ni Mali crise in tora ka ban 100% Mali crise mana ban 100% n bɛ ka analyse min fɔ n bɛ ka wulibali de fɔ dɛ ni Mali crise tora ka ban à 100% ni ala ma jan kɛ djihadistes kun tɛ ka Mali tɔɔrɔ u bɛ boli ka don Algérie en même temps n'a jateminɛ ni Mali ko a b'a ka pétrole exploité wagati o wagati i b'a sɔrɔ mankan bɛ wuli rébellion bɛ wuli a rébellion fɛn fɛn mana wuli a mankan bɛɛ bɛ taa ban Algérie de mun na Algérie t'i tɛgɛ di Mali ma pour que rébellion kana wuli tuguni mun na Algérie t'i tɛgɛ di Mali ma pour que an ka djihadistes kɛlɛ mun na Algérie t'i tɛgɛ di Mali ma pour que Mali yɛrɛ bɛ se ka maramafɛnw sɔrɔ ka avion sɔrɔ ka hélicoptère sɔrɔ pour que an ka se ka kɛlɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ Algérie ka jɛ an sera niveau dɔ ma cɛ plus de combien d'années depuis 2006 accord d'Alger kana an bila ne yɛrɛ ko accord a ka ca 2006 kabiri Musa ka taa na les accords de Tamaran 7 est-ce y'a faamu fo sisan ni kɛlɛ wulila tuma bɛɛ Algérie de bɛ médiatariat la finalement an sera niveau dɔ ma cɛ est-ce que an tɛ an yɛrɛ ɲininka m'a fɔ n k'an tutelen don Algériens na dɛ mais ko ka ca san joli jamana kelen da b'aw ka kɛlɛ la a ka kɛlɛ tɛ se ka ban n'an fɛnɛ nana o de dɔn France ni gɛlɛya wulila Afrique tuma o tuma i b'a ye k'a fɔ France b'a fɔ k'a b'a ka dɛmɛ bila ka na mais en réalité i b'a ye dɔw de bɛ fara terrorisme kan en réalité i b'a ye k'a fɔ terrorisme bɛ ɲaga de terrorisme tɔ bɛ juguya o de senfɛ donc finalement an bɛ an yɛrɛ ɲininka Algérie ka dɛmɛ qualité jumɛn de un rébellion tɛ ka ban de deux mɔgɔ minnu ni Mali man di i b'a ye tuma bɛɛ olu n'olu de bɛ rapprochement na donc finalement an bɛ ɲininkali ni interrogation dɔw bila nin niveau la ne kɔni bɛ min dɔn an bɛ wagati min kɔnɔna la Mali autorités n'u bɛ baara o baara kɛ u ka maramafɛn ɲini est-ce qu'il y'a faamu an ka labɛn c'est-à-dire sigiɲɔgɔn damadɔ bɛ Mali la quoi an kana an jigi da mɔgɔ si kan walahi n'an ma labɛn an ka maramafɛn ɲini an kana an jigi da mɔgɔ si kan en même temps a b'a dɔn quoi ko médiateur ko in yɛrɛ de kan ka dabila Mali dossier la quoi ko ni jamana ko bɛ ka sigi ka fɔ kɛ Mali ni maliden dɔw ni ɲɔgɔn cɛ a kan ka dabila de parce que jamana bɛɛ ka intérêt tɛ Mali kɛlɛ ka ban bɛɛ ka intérêt tɛ Mali ka lafiya walahi sinon ne b'a ye don dɔw ko Algérie bɛna dɛmɛ d'aw ma k'u bɛna balo dɔw d'a ma mais balo ko problème tɛ o
atiko France ka système ni ko gɛlɛyara u bɛna dɛmɛ d'aw ma u bɛna balo d'a ma mais yani ka dɛmɛ ni balo di an ma an dɛmɛ an ka terroristes kɛlɛ a ye tiɲɛ fɔ rebelles ye a f'u ye min bɛ ɲɛ o bɛ ɲɛ ni min tɛ ɲɛ o tɛ ɲɛ et san joli an dɛsɛlen bɛ k'an ka kɔrɔnfɛla pétrole exploiter tuma bɛɛ n'an tɛ Algérie an bɛ France ta an ye fu siri o dan na an sera niveau dɔ ma il est temps an ɲɛ yɛlɛ Algérie ko in na dɛ il est temps parce que Mali bɛ Algérie fɛ ni dusukun min ye Algérie ɲɛ b'a ka intérêt de la ne tɛ jigin Algérie la dɛ parce que diplomatie bɛɛ bɛ i ka intérêt de ɲini Algérie ɲɛ b'a ka intérêt de la Algérie bɛ k'a ka intérêt de viser Algérie tɛ ka foyi kɛ n'a yɛrɛ ka intérêt dɔrɔn tɛ donc Algérie ka intérêt ni Mali ka intérêt tɛ kelen ye o dɔw bɛ fɛn dɔ fɔ ko ni Mali ko k'a b'a ka pétrole exploiter est-ce que vous voyez ko ni Ala ma jan kɛ Algérie ka pétrole dɔ bɛ na Mali ta fɛ parce que Mali ka pétrole Mali bɛ position min na Mali bɛ Algérie sanfɛ dɔɔni est-ce que vous voyez donc ni Mali ko k'a b'a ka pétrole exploiter ko Algérie ka pétrole bɛ boli ka na Mali la an delila ka nin kuma mɛn est-ce que y'a faamu expert dɔw ɲɛkɔrɔ mais ne kɔni dalen bɛ min na ne dalen bɛ min na Modibo Keyita ka taa na ni rébellion kun wulila a ye ɲininkali kɛ cɛkɔrɔbaw tulo b'an na k'Algérie président ye bɛnbɛla in to yen ni rébellion kun wulila Modibo Keyita yɛrɛ kun bɛ rebelles minɛ mɔgɔ minnu bɛ ka Algérie tɔɔrɔ n'u nana k'u b'u dogo Mali la Modibo Keyita b'u minɛ k'u di Algériens ma Modibo Keyita ye troupe bila ka taa Algérie dɛmɛ e mais munna o dɛmɛ ɲɔgɔn tɛ ka kɛ an ye tuma bɛɛ anw de bɛ conférence la an b'an yɛrɛ sɔrɔ Algérie tuma bɛɛ anw de bɛ conférence la ko Algérie ka kuma anw ni mɔgɔ ninnu cɛ an sera yɔrɔ ma Algérie ka partenariat m'a fɔ n ko janfaciw don u kɛra cogo cogo ni France tɛ kelen mais Mali fɛnɛ k'a lajɛ est ce que y'a faamu ni Mali crise banna jamana dɔ de bɛ ɲagami n bɛ nin yɔrɔ fɔ aw ye Mali crise an ka kɛlɛ n'a banna jamana dɔ de bɛ ɲagami jamana dɔw de bɛ déstabiliser o de la Mali crise ka ban a man di dɔw ye quoi Mali voisin dɔw bɛ yen ni Mali crise banna i b'a ye djihadistes bɛ boli ka don olu de fɛ yen Algérie a fait plus de 10 ans a bɛ ka djihadistes kɛlɛ ni ye djihadistes ninnu caman lajɛ i b'a sɔrɔ a ɲɛmɔgɔ dɔw Algériens don parce que n'i y'a ta k'a lajɛ i mana zone ninnu lajɛ Mali Algérie an ka jamanaw ɲagaminen don ɲɔgɔn na quoi an ka jamanaw kolonsolen don ɲɔgɔn na i bɛ taa sɔrɔ parenté baden bɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ wolo Algérie a balimaw bɛ Mali la a balimaw bɛ Mauritanie a balimaw bɛ Niger ainsi de suite mais Algérie tɛ fɛ yɔrɔ in ka tila dɛ mais Algérie tɛ fɛ yɔrɔ in fana ka basigi c'est pas ko u bɛ ka kojugu kɛ dɛ u tɛ fɛ Mali ka tila mais ni Mali sumayara fɛnɛ o fɛnɛ tɛ Algérie arranger kojugu fo an ka tiɲɛ fɔ et ni crise kɛra tant que Algérie da bɛ Mali crise la jagoya Algérie bɛ Mali contrôler de dɔɔni ka sɔrɔ an se tɛ o tant que olu da bɔ a la o bɛ Mali contrôler de olu fɛnɛ ka influence de bɛ boli Mali kan e ma ye o de la kɛlɛ in tɛ ka se ka ban sinon bi Algérie bɛ position min na n'o k'a sɔrɔ Guinée président de tun b'o position na bi m'a to rébellion ko kuma banna bi m'a to djihadiste ko kuma banna parce que ni Guinée président tun b'o la walahi a tun bɛ troupe bila ka na Assimi dɛmɛ a tun bɛ kɛlɛkɛcɛw bila ka na ni terroristes taara k'u b'u dogo a b'u minɛ k'u di Assimi ma parce que dusukun ye kelen ye quoi et n ko Algérie de tun b'a reprocher anw na k'aw ni France gɛrɛlen don ɲɔgɔn na kojugu anw tuma bɛɛ nin wagati laban in tuma o tuma i bɛ France ka délégation dɔ talen Algérie donc an k'o bɛɛ yɛrɛ bɔ yen sisan sa an sera niveau dɔ ma Mali k'a lajɛ médiateur jamana wɛrɛw olu da ka bɔ an ka crise la ne yɛrɛ de mana mɛn sisan télé la ne bɛ énervé quoi ko Algérie nalen bɛ ko ka kumaɲɔgɔnya kɛ ko ka na ni délégation dɔ ye est-ce que y'a faamu ko ka kuma accord d'Alger la ko accord d'Alger application depuis 2014 kana bila sisan na o ye san joli 2014 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 2022 plus de 7 ans aw ni Ala cɛ papier fitinin dɔ ko appliquer dɛsɛ kelen bɛ o la an ko Algérie ka partenariat est sincère c'est pas k'i bɛna minɛn dɔw ta ou bien kana a ka hakɛ to kana matériel de protection dɔw kana o damadɔni di an ka sarasiw ma k'o ye dɛmɛ ye quoi o ti dɛmɛ ye donc an sera niveau dɔ ma Algérie ka partenariat
ne bɛ ka douter à efficacité la n tɛ fɛ ka mot dur dɔw utiliser mais Mali k'a lajɛ o de la anw b'a demander n ka ni autorités ka kɛ en contact parce que anw t'a dɔn ni stratégie min b'a an ka autorités bolo Algérie bɛ ka politique min mɛnɛ mais anw kɔni t'o dɔn an t'a dɔn Algérie bɛ ka nin baara min kɛ n'o ka sɔrɔ an ka autorités ɲɛ b'a la quoi mais u ka stratégie b'u bolo u kɔnɔna la ni contact b'an n'u cɛ an bɛ se k'a faamu mais ni contact tɛ yen i kɔni mana situation in analyser parce que fo an ka tiɲɛ fɔ transition ye anw ka soutien Assimi ka kan anw dalen bɛ ko dɔ de la a bɛ se ka Mali bɔ nɔgɔ la mais n'a bɛ ni erreur bɛ yɔrɔ min na anw bɛ bɔ an b'o fɔ a ye dɛ cɛ anw tɛ mɔgɔ soutenir nkalon kan dɛ bilahi an tɛ cɛ soutenir nkalon kan an tɛ mɔgɔ si soutenir nkalon kan donc an sera niveau dɔ ma k'a daminɛ ATT la 2006 fo sisan Algérie de da bɛ Mali crise la Algérie de da bɛ Mali accord d'Alger la est-ce qu'il y a faamu Mali tɛ suma an t'an yɛrɛ sɔrɔ problème mana wuli an bɛ boli ka taa Algérie Algérie tɛ djihadistes minɛ ka d'a ma u tɛ sɔn an n'u ka coopération kɛ ka djihadistes kɛlɛ n bɛna exemple ba dɔ d'aw ma exemple ba dɔ d'aw ma accord min tɛ wuli exemple min tɛ wuli n'i y'a ta k'a lajɛ voilà c'est-à-dire n'i y'a ta k'a lajɛ fɔlɔ a tɔgɔ bɔtɔ filɛ kɔnɔ n'i ye Mali ta k'a lajɛ armée ɲɛnama tun tɛ anw bolo anw ka armée ma se ka anw ka armée tun ma minɛn baden sɔrɔ tuma bɛɛ i b'a ye k'a fɔ wali jamanaw de da bɛ anw ka jamanaw kuma la mais n'a fɔra k'aw nana minɛn sɔrɔ anw bɛ ka an yɛrɛ renforcer anw bɛ ɲini ka kɛ première puissance ye anw bɛ ɲini ka surun Algérie la en terme d'armement m'a fɔ k'an surun olu la dɛ mais an bɛ ɲini ka surun u la aw t'a kalama géopolitique la ko Mali jamana siya jamana si tɛ fɛ i voisin ka armée ka tɛmɛ i la quoi jamana si tɛ fɛ maramafɛn min bɛ e bolo e voisin ka o sɔrɔ fo an ka baara kɛ ni nin yɔrɔ ye quoi fo an ka baara kɛ ni nin yɔrɔ ye en même temps an ka données dɔw ta ni Mali kɛlɛ ni Mali terrorisme banna i b'a ye k'a fɔ terroristes bɛ boli ka don jamana wɛrɛ la parce que n'aw y'an ta gɛn n'u y'a ye ko dɔnyɔrɔ tɛ yen u bɛ taa jamana wɛrɛw de tɔɔrɔ fo an ka nin données ninnu bɛɛ ta ka nin données ninnu bɛɛ analyser ka baara kɛ ni nin données ninnu bɛɛ ye est-ce que vous voyez donc o de senfɛ ne kɔni bɛ min fɔ il faut voilà n balimakɛ bɔra ka min fɔ quoi c'est à dire en tout cas an ka hakili to an yɛrɛ la quoi n bɛ min fɔ an ka hakili to an yɛrɛ la an ka hakili to an yɛrɛ la est-ce qu'il y a faamu voilà donc n bɛ se ka o de fɔ quoi donc n balimaw n bɛ aw bila a balimakɛ ni aw denkɛ Amara Sila jury chercheur n bɛ fɛ ka position min fɔ par rapport à la situation entre le Mali et l'Algérie c'est-à-dire nin ye aspect dɔ ye an ka labɛn an kana n jigi da an voisin dɔw kan kojugu quoi plus de 8 ans an jigi b'an voisin kan an tigiw ka dɛmɛ ye an hakili la u bɛ mɔgɔw minɛ ka d'a ma ou bien ni rebelles fautera an hakili la u bɛ bɔ ka ci fɔ u ye mais ni o tɛ a la donc en tout cas an ka hakili to a yɛrɛ la merci